donc kurate bara tun bɛ o cogo de la oui bara b'o cogo de la o ko kurate o kɛnɛ ma o de don sokɔnɔna na o de don fɛn fɛn mana na o de don marifa ma ciya kɛlɛ ma jɔ marifa cira kɛlɛ ma jɔ mais minnu mago bɛ an bɛ taabolo kɔrɔ min kɔnɔ o de ye nkalon ye o ye mun ye ko e bɛ fanga la walima ko n'a fɔ sisan e ka parti bɛ fanga la donc a bɛ a ka fanga yɛlɛma k'o kɛ an tɔ terikɛla ye quoi mais n'o kɛra o danfara jumɛn bɛna don ani tɔ cɛ ay danfara foyi tɛ yen an yɛrɛ kan ka sira yɛrɛ an ka filɛ hali o politiki gun kan ka diɲɛmaa wɛrɛw filɛ peut-être Corée du Sud tout de suite oui opposition ni président yɛrɛ ka parti bɛɛ fara ɲɔgɔn kan président ka projet ka fili c'est-à-dire que pour que parce que anw ka jamana kɔnɔ yan ko ne e bɛ fanga ka côté la k'i kana tiɲɛ fɔ e kuma an bɛ fɛ ka mun de o ye mun valeur ye e yɛrɛ min bɛ fanga la n'aw ma se ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o kɔni o ye halaki ye dɛ o ye halaki de ye parce que aw de bɛ se k'a fɔ ɲɔgɔn an bɛ ka nin sira min ta nin ma ɲi jamana kɔnɔdenw ma ni bɛn ma k'a la kɔnɔna la karisa a ye ko in lajɛ n'a ma ɲɛ a ma ɲɛ e bɛ n'i ta ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw nin ko in bɛna ta a hakili jagabɔ a kan hakili jagabɔ a kan mais e k'o kere ninnu lajɛ yɔrɔ min na n'a bɛ ye k'a fɔ cɛ politique ko ma nɔgɔn dɔɔnin quoi mais majorité ni opposition fara ɲɔgɔn kan ka jamana ɲɛmɔgɔ ka projet dɔ lajɔ parce que maa si tigi yɛrɛ y'a kɔnɔna na o ye tiɲɛ de ye o mais n'a fɔra ko dɔn e tigi yɛrɛ y'a kɔnɔ fasodenw tigiw yɛrɛ y'a kɔnɔ ko a ka taa fara ɲɛmɔgɔ kan ko k'o tintin a b'o tintin jɔn de kan a b'o kɛ jɔn na a b'o k'aw yɛrɛ de la kɛ oui parce que minnu bɛ ka an ka kɛlɛ n'olu ka kɛlɛ da ɲɔgɔn ma kɛlɛ n'u ka jan ɲɔgɔn na koyi e bɛ balo ko téléphone dɔ b'i bolo ko dɔ bɛ kuma dɔ de du i da k'i k'o fɔ ayi anw ta t'o ye anw ta ye san kɛmɛ kɛmɛ san 30 san 10 sigiyɔrɔma caman tiɲɛ de b'an bolo ka sira tagama pour que jamana ka bɔ quoi an ta tɛ ko mɔgɔya don an da ye i do i tɛ o an bɛ nin na tabarikala c'est comme n'a fɔ don o don ne bɛ sɛ wɛrɛtilen don ou bien don o don ne bɛ brochette ni n t'a dɔn dumuni bɔn an ka e bɛ ka mun don i bɛ k'o de fɔ ou bien misaliya de don n'a sɔrɔ ayi c'est don o don ne b'o la quoi bon don dɔ a bɔra ka taa sɔrɔ ne b'o dunni na ye ka tila k'i yɛrɛ jɔrɔ quoi Kuyate e nin bɛɛ sigi e kun man ka nin bɛɛ kɔ ne tɛ nin dun gɛlɛya bɛ f'i ɲɛna e de nana bɛnna ye e de bɛnna bi ta mais sinon a ma sa e kama Maliko bɛ ten bi de quoi dɔ de bɛ ni sen fréquence la non mais ne dabali balo la mɔgɔw ka ko kɛɲɛ ye min ye e bɛ na ko nɔ k'o tigi kun o ka gɛlɛn ko kɛ cogo dɔ la quoi cogo jumɛn i b'a fɔ ko ne nɛgɛ d'i ma bɛ nin dun don o don i nana bɛnna e bɛ k'i yɛrɛ français i t'a dun i ka taa ka bɔ yen kuma caman dabila nafa jumɛn b'o kuma la e nin yɔrɔ i bɛ se ka min don o dun dun i ka taa donc Maliko bɛ ten de c'est pourquoi i bɛ min faamu dɔrɔn o de ye taabolo kɔrɔ bila man di don kelen c'est à dire que ala mais i bɛ se ka min faamu i bɛ se ka faamu cogo di e ka lajɛ kuma caman bɛ jamana kɔnɔ an bɛ se ka da don minnu na minnu ɲaganen don minnu baro ka di Choguel ka ko filɛ a baro ka di n tɛ danfɛn dɔn dugukolo in kɔ kan ko ne ko n bɛ n da don a la ka kuma ka di min da ka tɛmɛ ne da kan n t'o mɔgɔ dɔn an tɛ fɛɛrɛ kɛ o la k'o bezi créer bezi de ka di papu ninnu o to ya n'i y'o daminɛ sa partage talen fo oui mais an bɛ se ka 3 heures ko kuma na a nafa ka dɔgɔ quoi Teza Wateni ko kibaruya filɛ nin ye o mais e ka lajɛ c'est comme n'a fɔ dɔ ye ɲininka quoi ko Teza Wateni a ko bɛ cogo di quoi an bɛ k'a faamu cogo di ouais n ko c'est n'a fɔ Kidali filanan dɔrɔn de don non Kidali filanan de don quoi mais Sibi bɛna min jateminɛ c'est que faut k'an ka dɔn yɛlɛma ɲamakɔrɔ dɔɔni kabi kɛlɛ daminɛ wagati 2012 san kulu minnu y'o yɔrɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan nɔ a kulu la fanga dɔgɔma kɛlɛ sira fɛ duguma kɛlɛ sira fɛ c'est à dire que kwada yɛrɛ la kɔrɔ kɔrɔ la o ye minnu bɛ wele k'a fɔ k'olu fɛ k'u tigɛ ka bɔ Mali la les sépaраtistes olu de fanga ka dɔgɔ c'est à dire que c'est le maillon le plus faible mais n'a yɛrɛ minnu yɛrɛ yelen don k'olu de ye kɛlɛ yɛrɛ tiɲɛmayɔrɔ ye n'olu de kɛlen don ka Masina n'olu de kɛlen don ka Nara n'olu de kɛlen don ka Bayankara n'olu de kɛlen don ka Mopti n'olu de kɛlen don bi ka an ka sigidugu caman san ni fɛn caman daminɛ Sibi an ka kɛlɛ ɲɛsin u ma ni cogo wɛrɛ ye cogo wɛrɛ
teza watan tiɲɛ don mais minnu bɛ ka nin kɛlɛ ninnu kɛ an k'u lajɛ quoi an k'olu fana ta lajɛ n'o tɛ mun bɛ ka kɛlɛ mun bɛ kɛlɛ ɲɔgɔnna kɔrɔ diɲɛ gun wɛrɛw kan quoi diɲɛ gun wɛrɛ tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ Mali ok ouais parce que Mali kɔnɔ yan nɔ a bɛ na fɔ an ka kɛlɛ fanba ɲɛsinnen don minnu ma bi olu fanga ka dɔgɔ quoi mais diplomatie sira fɛ ni communication sira fɛ o ka girin mais u kun sɛmɛnen don yɔrɔ caman na bi yɔrɔ caman karila dɛ caman karila yɛrɛ de donc u ka effort fana jigin ka na jugumala ninnu na dɔɔni pour que dan ka se ka kari olu mɔgɔ ninnu na quoi yanni u ka tiɲɛni ka kundama dɔ sɔrɔ o ye ladili ye quoi fɛɛrɛw bɛ yen sibi o de kama ni lakanako kuma nana anw ma cogo o cogo tɔw bɛ se k'a fɔ ka lafiya kɔnɔ cogo min na o n'a m'a fɔ ka an tɔto cogo min na dɔw t'o si faamu e kan'o faamu diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ parce que fɛn tɛ ko kura y'an bolo an y'a ye o ye Libi ninnu kɛ cogo min na u ye Sudan ninnu kɛ cogo min na u ye Afghanistan ninnu kɛ cogo min na anw ɲɛ b'u la Palestine o cɛ anw ɲɛ b'u la i bɛna ye k'a fɔ u ye tiɲɛni min kɛ Irak an taara an sen jɔ dugukolo kan ni u ka document baw ni maa minnu b'a ko ɲɛdɔn parce que souvent hali bɛ sɛbɛnfɛnw kalanni kɔfɛ i bɛ taa bɔ kuma wɛrɛ kan i kun tɛ min si dɔn n tɛ min si dɔn quoi imagine k'a fɔ an bɛ nin kɛlɛba in n'an ka jamana kɔnɔ tuma min na dɔw bɛ da baara bɛɛ a kuma la o wagati kelen diɲɛmɔgɔ dɔ bɛ sɔn ka nafolo don anw na ka taa an bila hôtel baw kɔnɔ an bɛ don avion belebelebaw kɔnɔ ka taa dumuni belebele dumanbaw kɛ dɔw kalo kelen dɔgɔkun fila dɔgɔkun kelen pour que a ka se ka lɔnniya sɔrɔ ɲɔgɔn bolo quoi parce que kelen ninnu bɛ kɛ lɔnniyaw de mais a bɛ ko ninnu ɲɛna dɔrɔn ko dusu dɔrɔn don ayi dɛ dusu dɔrɔn tɛ ɲɛdɔn b'a la quoi o de kama an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u ka sɔn ka sifinaw fara ɲɔgɔn kan komi i y'a fɔ cogo min na k'u bɛ fɛ repère ka sɔrɔ jamana kɔnɔ an ka bɛn ko dɔ la quoi parce que n'an ma ɲɛ a la kɔlɔlɔ de ka bon o de kama an ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ foyi kana to ni farafarali bɛ na foyi o de kama ni i ye fɛn dɔ ta bon fɛn dɔ fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ ka fɔ dɛ parce que maa minnu ni anw bolo kan n'olu de bɛ ɲɔgɔn na n'o ye les forces obscures les forces obscurantistes les forces dispersives les Yankees tu sais les cɛ u bɛ ka kɛlɛ kɛ cogo quoi u bɛ anw kɛlɛ cogo min na quoi ni e yere o sira kan dɔrɔn kuma dɔ la a b'an fari faga ka ko la hakili bɛ wasi wasi voilà a b'an fari faga ka ko la quoi ko ni i ni ye ka i jugu ka dɔnsen ladege a b'i gan i kamana na a b'i fɛn quoi kama ko dɔ bɛ yen n'an ye farafarali ye dɔrɔn a bɛ mɔgɔ dusukun bila filan filan la bon danaya kɔfɛ ni tigɛɲɔgɔnya nana o man ɲi quoi ko kana sama ka taa se fo kundama dɔ ma tigɛɲɔgɔnya kana a tiɲɛni fanga ka bon kojugu donc o siratigɛ la bi lansara tile sibi an bɛ se ka mɔgɔ fila ta de bi lansara tile la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maison de la presse la sibi ka tila k'a yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na ko tarata nata lansara tile yɛrɛwolo ka assemblée bɛna dayɛlɛ baara tɔ minnu kan ka se ka tugu olu la ka kɛ ni jamana yɛrɛ bɔli bolo la n'ala sɔnna sibi olu fɛɛrɛw bɛna tigɛ komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na ka kɛ ni ko caman ye jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ ka lɛtiriw sera faamaw ka lɛtiri sera ma ɲɔgɔnye dɔ la o fana kan ka kɛ sini sɔgɔma donc an b'a jigiya k'a fɔ nin ɲɔgɔnye ninnu bɛɛ ka wolo hɛrɛ la a bɛɛ ka wolo ɲɔgɔn faamu na a bɛɛ ka wolo jamana yɛrɛ bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ cogo min na quoi mais sibi jamanaden sɛbɛn minnu ni an bɛ sɔn ka a fɔ ko olu n'an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u kana ɲinɛ fɛn kelen kɔ dɛ jamana in kanubaga man ca ne sɔnna o ma k'a kanubaga man ca quoi sibi ne sɔnna a ma ko hakili tigilamɔgɔ k'a fɔ ko nin hakili bɛ na n bɛ fɛ an ka bɔ nin yɔrɔ la ka taa nin yɔrɔ la cɛ sibi o tigilamɔgɔ man ca an ka Mali kɔnɔ dɛ a man ca imagine ne yɛrɛ wolo crédit san 5 de san 5 ni kɔ san 5 ni kɔ mandat kelen kuma kama yɛlɛma sira ma yɛlɛma mais a san 5 kɔnɔ e ka tɔn dɔ fɔ ne ɲɛna ko min ka lajarabi fanga bonyana ka tɛmɛ yɛrɛ wolo ta kan tiɲɛna o ye dɔ kɛ
donc o tonti ay do ko mun mais ay makan kele sara ma bla kuma be ma fo ko ne nunu nyina ala Idrissa Kone dono ole do ah Idrissa Kone ma fu yina ko ni juro ta kele mi ke quoi do ta do ko kuma mi yara ka fo ni juro ta kele ya la ila si ban se kanga an se kanga nyine ma be bla ko jamana ka bobo lo ko ti bobo la sa amado alaka hine ka bola alaka hine ka boma quoi voilà tabarkala amru jalo nin kun honorable sigi kuyate bi an wani jamana konna la fuka se fo jamana ko kan ay munu ni ke abela chama fana fura an ga yanga to amru jalo nga nega juru siraka alabla e fan feka kila jinga bi 16h maison la presse la o mi yira wolo de usuleran paru ye tabale gushi o nu kanuba nu ka mamunu be wulika joke nyon feka se maliden feme be no ni ubu ira ye ka foko bingani mama ngota ko nchi mama surtout ka nchi jamana do fana ma Palestine kokoroma doni o kene obnata o sigi bi ka ben nega kanye tan ani woroma am jola mita e fanfe ka nega juru sala la ka kila jinga radio e RFM fian tru gala bishegin chegini akunga fenduru la célébé kala ka bo studio sundurla nega juru sala e 20 71 28 28 20 71 29 29 munga biolon flan kele mungan shegi munga biolon flan kele mungan kononton munga ani kononton kele ni koko fe fota munun kera honorable sirgi kuyati fe ambe yalla je kama damarota oluku ka ni nyiningal bubolo ka sangani nyafoli munun kera walma ni dafalambe no na majean ambe daele oli 20 71 28 28 20 71 29 29 we nega judu sray ka wolele ke nyiningal mbi bolo ka sangani bi kuma munun be no ni wala likera ola wi allo allo wa alaikum salam aywa ale tigi ga nega juru sira ma sabati ambe haketo nyina tigi fe apisiga singa la jetuguni munga biolon flan kele munga chegi wi allo allo bismillah anke ba togoni jamu Tayiru Traoré ok Traoré bismillah ma me tagafu aklobila ma wara ko ga tabarkala ni mere tagafu ibisiga imma boy ga radio la doni we ka doba mangana da kitala no ko mi mere tagafu da ne da ke ba flying ne sege ni ne so no ne ma deli ga san kelenye ni o ka fo ku kele do ke u yere ni yere ku go ne mo kere so ka fo mu ko sera ga bono prevu ka fo ni ga kele ni yere ni ku ne kama no so la do na wona do bono mu tabarkala ne do la wona kele de ke ba mu de no ko ni go yo tabarkala bifo Traoré ni ko ala ku ku tanal ta amina rabiama merci beaucoup Traoré alors ningue Taïru Traoré nega yuru 20 71 28 28 oui allo bismillah d'accord ça quoi bismillah aklobila mais ama bajana gal le fait jansa blaga na karme war fana mana karamo sago d'accord ami numéro fo nala sona wa amna sige aywa ambi lame donc ami do gala ka sigi jirala ami yo soro ay bide do maison la presse la o bide yawo nera golo sindero ay bide do lanzara clé wakati shininta ote jama ko ni mami wella de o de be se ka se kene gay ami fo sako aba mi jere nga to ga mo wara dama ambe akilla jingin ke carburant ko ka se panoma ademe ke nga juru sramina mamun ba fe ka deme ko 71 20 78 32 71 20 78 32 walma 79 08 36 34 oui allo
waati k'i ka nɛgɛjuru sirama sabati 20 71 29 29 20 71 28 28 mungan biolon flan kelen mungan kononton wi allo ani sɔgɔma mbaa ni sɔgɔma lamɛ ni k'i fo foli diyara n ye ka jeliba fo a tulo b'i la ne tɔgɔ Daba Jalo ka bɔ Kati ayiwa Jalo bisimila ne ka ɲininkali ye mun ye yala sɛgɛrɛ ka mun faamu Laginɛ fanga taabolo la tabarakala ayiwa an bɛ Jalo fo Katikaw fɛ yen nɔ Amidu Jalo an t'a lajɛ ka ni maa kelen sɔrɔla 20 71 29 29 20 71 28 28 ka bi ta kuncɛ n'o ye oui allo salaamaaleykum waaleykum salam Sibi ne n bɛ se ka fo a tulo b'i la walayi ne tɛ yɛrɛ wolo la dɛ mais depuis a daminɛ kuma ninnu ne b'a dɔn a bɛ mago dilan tabarakala wala n'i y'a mɛn an bɛ misiman la ko a taara nin taara bilayi ninnu kabako don dɛ ayiwa walahi tabarakala ne seli o seli n bɛ dugawu k'u ye quoi parce que min bɛɛ la kan a ye mago min ɲɛ jamana kɔnɔ ne ɲɛ tɛ tɔn sira n'a mais mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ ko dɔ de kɔ quoi mais ala b'o sara n'u ŋanɛ ye quoi tabarakala walahi ala ka merci bien merci min yɛrɛ fɔ foli diyara n ye ala ka o jɔ n'ala sɔnna ma a tulo b'a la Amidu Jalo ka yɛrɛ fana fo k'ala k'a mɛn halisa dugawu kɛli la Amidu Jalo ka juste lakilenni kɛ Amidu Jalo bɛɛ b'i yɛrɛ wolo la hakilina dɔrɔn de don ko n'i y'i yɛrɛ ye k'a fɔ ko bingani min bɛ yen ni jamana dɔw b'a ta ka si jamana wɛrɛw ma walima bingani min bɛ yen n'an yɛrɛ dama b'a kɛ ɲɔgɔn na ni e b'i yɛrɛ ye k'a fɔ ko bingani bɛ nin kun tɔɔrɔ dɔrɔn i ye yɛrɛ wolo tɔnnen dɔ ye honorable yɛrɛ wolo hakilina tɛ nin de o kɔrɔ Amidu Jalo an bɛɛ b'a la hakilina dɔrɔn de don honorable an y'a cidenw dɔrɔn de a bɛ ci de la minnu b'o hakilina kɔnɔ olu de y'a tɔndenw ye an ye tɔndenw ka cidenw an b'aw ni yɛrɛ wolo yɛrɛ bɛɛ ɲagami dɛ parce que hali ni mɔgɔ caman ye nin non Sidiki Kuyate ni bɛɛ nin de ye yɛrɛ wolo ye an bɛ y'a ye ten de o non an y'a cidenw dɔrɔn de Pape kun bɛna don a la nka an t'a dɔn mɔgɔ min taara shooting ko don Pape kunna ko shooting o ka ni shooting ko kɔni cɛ yɛrɛ la honorable ala ka kɔɲɔ nɔgɔya an bɛ kɛnɛmara datugu an bɛ segin ka na yan folikan kɔni cayara an bɛ se k'a fɔ ko ɲininkali la bakuruba kelen de bɛ ɲininkali la kosɛbɛ o bɛ tali kɛ général d'armée voilà parce que Mamadi Doumbia fana kɛra général d'armée de k'ale ka fanga taabolo an bɛ sɔn k'a dama kuma kun ye parce que bi tɛ o tuma t'an bolo k'a fɔ k'an bɛ se ka walawalaliba k'a la mais a b'a dɔn anw yɛrɛ kun ye wulikajɔ kɛ wagati dɔ la ka ɲɛsin Laginɛ ma bon hali tagama b'an bolo ka ɲɛsin yen quoi an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn don dɔ nataw la an bɛna kɛ a dama kuma kun ye min b'a to a tɛ taama in bɔ a la ka taa Laginɛ an fa Mamadi ka fanga bɛ cogo min na sisan kuma kan bɛ ka caya dɛ oui parce que n'i ye bɛni yɛrɛ minɛ wagati min na Laginɛ o kuma tun b'a la o i b'a dɔn anw fa min b'anw fana na quoi c'est à dire que anw tɛ ka farafinna di mɔgɔ si ma k'a fɔ ko e ye Laginɛ ye k'i bɛ se k'a fɔ k'i bɛ Laginɛ kuma fɔ ka tɛmɛ anw kan walima ko i ye Nigérien ye k'i bɛ se ka Nigéria non o t'anw fɛ yen quoi donc pour nous Laginɛ o Mali o bɛɛ kelen de parce que anw bɛ ka minnu tiɲɛ ta olu y'o baara ko kan k'o kuma fɔ k'o bila yen quoi Sékou Touré de ko a ka faamu quoi ko Laginɛ ni Mali ko farikolo kelen kɔnɔ fogofogo ne don quoi o de kama hali fɔɲɔgɔnkɔ dɔ kun nana a y'i kanto fɔɲɔgɔnkɔ de kɔnɔna na cɛ je crois ani Musa de ɲɔgɔn cɛ kun don Moribo kɔfɛ ko ni min bɛ Mali fɛ k'o kɛ quoi c'est à dire Mali bɛ fɛ ka taa ka drapeau turu Laginɛ yɔrɔ min na quoi Mali k'o fɔ a ka turu yen quoi o tɛ kɛlɛ bannen kɛlɛkɛ kuma tɛ o kɔnɔ a ko m'i kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye ko k'i bɛna kɛlɛ k'a fɛ a yɛrɛ sina k'a da dugu ma ko n bugɔ quoi ah non n'o kɛra kɔni o kɛlɛ bannen quoi dusu fɛn mana gɛlɛn donc o de bɛ yen o de kama anw jɔrɔla ni Laginɛ kosɛbɛ parce que i b'a dɔn fɛn dɔ de don embargo bɛ kɛ Mali kan wagati min na an taara Laginɛ o wagati o
La Guinée mouvement dɔ bɛ yen nɔ a mouvement yɛrɛ dɔ bɛ yen nɔ a kɔkɔrɔdonbaga ye jongolon de ko pour que Mali ni La Guinée ka fédérer ka bɛɛ kɛ jamana kelen mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ nɔ mɔgɔ la falenw de don dɛ mɔgɔ la kodɔnnenbaw jɔyɔrɔtigibaw u ka du fankelen o ye La Guinée ye n'u bɛ La Guinée u ka du fankelen ye Mali ye n'u ye Mali la camanba de bɛ yen même la Côte d'Ivoire mais La Guinée ta de fanga ka bon kosɛbɛ yɛrɛ de n'u bɛ La Guinée Guinéenw don n'u bɛ yan nɔ dan du fankelen sigilen don yɛrɛ de camanba de bɛ an ka mɔgɔ la falenbaw donc Mali ni La Guinée nin bɛɛ ye jamana kelen bɛ an sɔgɔ ɲɔgɔn na an sɔgɔ ɲɔgɔn na donc o siratigɛ la an tɛ se ka La Guinée ko kɛ i n'a fɔ maa wɛrɛ ko don quoi an b'a fara an ka kow kan an jɔrɔla n'a ye kosɛbɛ o siratigɛ la i b'a dɔn Tahirou Traoré ye laseli dɔ kɛ i b'a dɔn ko bon mɔgɔ caman ma nin fɔ an ye parce que mɔgɔ caman dalen don min na o ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ yɛrɛko ɲini na quoi parce que n'an tun bɛ yɛrɛko ɲini na a tɛ se nin bɛɛ ma quoi bon i b'a dɔn min fɛnɛ mɔgɔ caman fili minnu bɛ yɛrɛko ɲini na yɛrɛko ɲini sɔrɔ de ka dɔgɔ natabaw don miɛtɔw don an nun cɛsirilen don la kosɛbɛ bi dɛ a sɔrɔ ka dɔgɔ de a sɔrɔ de ka dɔgɔ mɔgɔ caman t'a faamu quoi n'i sera yɔrɔ dɔ la i b'a faamu ko yɛrɛko ɲini sɔrɔ ka dɔgɔ quoi n bɛna min f'i ye Seydou Keita-laka don n denkɛ don balontanɛ min ye Seydou Bilen min filɛ ka nin cakɛyɔrɔba in dayɛlɛ plus de 14 milliards n'a yɛrɛ kelen don sisan 14 milliards n'a yɛrɛ kelen don tile la n'a ko k'a bɛ 100 dun est ce que a si tɔ bɛɛ kɔnɔ a bɛ baara kɛ bilen yan tile la 100 a tɛ foyi kɛ i da dɔrɔn ka sunɔgɔ mais pourquoi investir à hauteur de plus de 14 milliards mɔgɔ bolo ko a ka kɛ foroba sɔrɔ ye a ka kɛ foroba sɔrɔ ye parce que mɔgɔ minnu bɛ baara k'a kɔnɔ a mago bɛ jɔ fɛn minnu na ko n'olu bɛ yɛlɛma an ka togodaw la olu fana bɛ dɔ sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ a kɔnɔna la donc sɔrɔ yɔrɔ ka ca ni a bɛ taa feereli min kɛ kɔfɛ yɛrɛ fana sinon n'o tɛ c'est vrai an b'a dɔn ko mɔgɔ dɔ bɛ investi dans les pays pour les pieds mais est ce que ale ta bɛ se ka bila o dimension kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ko o siga kɔni tɛ mɔgɔ la k'a fɔ k'ale ta tɛ se ka k'o minan kɔnɔ donc c'est comme n'a fɔ i nana n'i ka miliyari hakɛ ye dɔrɔn ka tila mɔgɔw ɲɔgɔn cɛ nin ye wari tilacogo dɔ de ye c'est une politique de répartition de mes revenus de mes efforts donc o de kama bɛɛ kan ka dɛmɛ ɔ bɛɛ kan ka dɛmɛ fo bɛɛ de k'a faamu ko foroba sɔrɔ de nafa ka bon quoi dɔw kun bolo k'u bɛ baarakɛyɔrɔ dɔ la k'u bɛ ka baara kɛ baarakɛyɔrɔtigi de ye a datugulen a kɛra cogo di baarakɛyɔrɔtigi t'a dɔn baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ datugu ale tigi t'a dɔn ko yɛrɛ fiɲɛ yɛrɛ wulila i b'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔ tigi yɛrɛ bolo sɔrɔda wɛrɛ b'ale bolo mun tɛ baarakɛyɔrɔ yɛrɛ fiɲɛ yɛrɛ wulila nka e min bɛ yen nɔ n'i ka musakaw tun bɛ sɔrɔ a kɔnɔ e kɔni caman yɛrɛ y'a dɔn san yɛrɛ mais mun nana malidenw saliya foroba ɲinini na c'est que foroba ɲinibaga c'est à dire min b'a ɲini bɛɛ ye o ma lafiya Mali la de a dɔnbaga man ca o de ye mɔgɔ yɛrɛ nin siran ɲɛ mais e k'a lajɛ n ko ni kɛlɛ daminɛ wagati a bɛ se ka fɛn min ɲɛ faso ye i n'a fɔ an ka balimakɛ bɔra k'a fɔ cogo min na sisan Sakɔ ou bien Balo de Sakɔ a bɛ se ka nafa min ɲɛ faso ye u ɲɛ t'o la u ɲɛ bɛ mun de la jɔnni bɛ ka wari d'a ma jɔnni bɛ ka nin kɛ tan ka taa sɔrɔ wari bɛ ka sɔrɔ minnu bolo an b'o k'olu de kɛlɛ wari yɛrɛ bɛ sɔrɔ minnu bolo an b'o k'olu de kɛlɛ quoi o bɛɛ la u bɛ ka tila ka wari bɔrɔ fana ɲini a bɛ wari bɔrɔ fɔra ɲini parce que a bɛ ka dɔ de ka nabɔ wari b'o de fana bolo olu de bɛ se ka wari fana di mɔgɔ min degelen don ka wari minɛ ka wali kuma fɔ n'ale fana ye ka kuma a b'a bisikiya k'a fɔ k'i fana bɛ ka dɔ ta voilà a bɛ ten de quoi donc u b'u k'u yɛrɛ sɔn de f'i ye tan u bɛ k'u yɛrɛ sɔn de f'i ye mais fo ka taa dugukolo meleke k'a fɔ ko yɛrɛ wolo de ye malidenw yɛrɛ wolo kɔnɔ k'olu de ye nin sira labɔ o tɛ tunun bilen o sɔrɔ jumɛn bɛ se k'o si ma ni foroba ɲini sɔrɔ tɛ wa an b'a dɔn fɛnɛ lajarabiw nana lajarabiw kɔfɛ tugun sira kelen bɛ diya fo mɔgɔw bɛ tila ka ɲininka fo ko caman kɔ quoi fo mɔgɔw bɛ tila ka ɲininka k'a fɔ ko nin gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o se b'an ye o an b'a dɔn a b'an dusukun kɔnɔ an b'a dɔn ala ye ko dɔ nɔgɔya an ye o e yɛrɛ m'o ɲini ala fɛ o parce que e tɛ se ka kɛ e yɛrɛ ma kalan min kɛ si min tɛ e la c'est à dire
et tse ko mais ni o loni la oh ni o loni o la e o nyinimi ala ka hinɛ b'o kɔnɔ ala ka hinɛ b'o kɔnɔ e bɛ se ka jɔrɔ ni mun ye bilen n'a sɔrɔ ko ala danaya bɛ e yɔrɔ e bɛ jɔrɔ ni mun ye bilen e yɛrɛ b'a dɔn ni fɛn minnu filɛ nin ye e ka kuma an ka kuma fanba bɛ kɛ todunkan na an ka todunkanw na o kuma ka k'o kɔnɔ ka nɔ bɔ fo diɲɛ ka bɔ aw kalama e bɛ se k'an ka video min ye bɔlɔlɔ sira fɛ m'a fɔ an bɛ sɛbɛnni minnu kɛ ko o fɔlen don kan wɛrɛ la diɲɛ wɛrɛ bɛ se ka kan min ma o man ca dɛ o man ca fanba bɛɛ ye an yɛrɛ ka todunkan ye an yɛrɛ ka todunkan ye o sera ka diɲɛ minɛ cogo di donc jaw b'a yira k'a fɔ ko ni banbara min kan minnu mago b'a la olu de b'o ɲini ko c'est à dire que e mago tɛ souvent mɔgɔ bɛ kanko baro kɛ k'a bila minɛn min kɔnɔ non n'an y'an sɛbɛ dɔn an yɛrɛ ma minnu mago bɛ an ta la olu de b'an sara labɔ olu de b'a ɲini k'an ta dɔn sɔn tuya tɛ o n'an y'an ka kanw ta an bɛ to kɔ an bɛ kɛ ta non e ka fɛn kɛ mɔgɔ mago bɛ min na ban a fɔ sɛkan na mɔgɔ bɛna sɛkan dege a bɛ dege parce que hali b'a ye i bɛ jamana wɛrɛ maa caman nalen an fɛ yan ka na an ka kan kalan kan in kalanni tɛ kan kɔgɔ de i b'a sɔrɔ u mago bɛ fɛn dɔ de la bon u tɛ se k'o lasɔrɔ madama u ma an ka kan in ɲini k'o dɔn k'o fɔ an fɛ dɔw y'o kɛ bala ye quoi ni diɲɛ mɔgɔ bɛna communiquer cogo di non e bɛna min kɛ e de b'o ɲini k'o dɔn ni diɲɛ mɔgɔ b'o la diɲɛ bɛ na i nɔfɛ kana siga la si kanko tɛ se ka kɛ débat dɔ ye i n'a fɔ an bɛ k'a kɛ a kɛbaaw mɔgɔ bɛ na donc o siratigɛ la sibi an bɛ dugawu don ko ala k'an dɛmɛ ko malidenw ka kɛ tiɲɛ kɔkɔrɔdonbaga ye quoi an ka kɛ sɛbɛ kɔkɔrɔdonbaga ye an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ quoi an kana jɔn kɛlɛ ninnu na parce que kɛlɛ ninnu ko ka ca dunuya filɛ ala ka jamanaden caman ala surunna mɔgɔ caman kumana tuma min an bɛ ka jɔrɔ n'a yɛrɛ ka ko ye a bolo k'a ɲɛ ka waɲɛ ka ɲi quoi a waɲɛ man ɲi sibi kana sunɔgɔ de mali bɛ i b'a dɔn ko tu sais pourquoi a man di hali anw ye a ka dɔn ko se kɛra yɛrɛ o la i b'a kun dɔn wa ala u ma taa o tiɲɛnikɛlaw bɛ yan u ma taa fɛn bɛɛ ye u bɛ se ka bolo fɛn min bɛ se ka kɛ bala ye n'u ɲɛ jɔnna olu la don o don n'u bolo ko se kɛra la don o don i bɛ n'u ye quoi ni y'o de f'i ɲɛna n ko mɔgɔ tɛ se k'e kɛlɛ ko a donni ma i bolo k'a tigi faamu o ko tiɲɛ ka tila ka na jɔ k'o nafa ye o bɛ kelen kɛ k'i kɛlɛ non c'est pas vrai i kan k'i janto i yɛrɛ la i kan k'i janto i yɛrɛ la a bɛ k'i kɛlɛ min na o bɛ yen a bɛ c'est-à-dire que i bɛ ka minnu kɛlɛ dɛ a b'olu ka côté de la mais kɔrɔ t'a la o kunun i ka yɛrɛ wolo kɛlɛ ko parce que k'i ma i b'a faamu mais kɛlɛ jaabi sɔrɔla hali bɛɛ bɛ k'u kɛlɛ sauf n'o y'a sɔrɔ la personne joue au relais c'est ça la pure réalité wa o de kama ne k'i ma an ka kuma kun dɔ la a don an tun bɛ rempart sanfɛ moi ils sont très nombreux je les connais ni tiɲɛnikɛlaw ka tiɲɛni ni caya tɛ an tɛ se k'an sigi an k'an bɛ polo ɲini dɔgɔkun fila sa normalement an tɛ se k'o kɛ o mais mun y'a to an bɛ polo ɲini dɔgɔkun fila fo kalo ça veut dire que minnu n'u yɛrɛ ye an ta in kɔnɔ o ka dɔgɔn dɛ kana siga la o de kama Usmanu Sonko y'a sen da an yiribakɔrɔla bɛ ni fɛɛrɛ min tigɛ a y'a sen da yen de o kabi Usmanu Sonko taara meeting kɛ ko mɔgɔ ka taa ka campagne financer caman y'i sen bɔ kɛlɛ la o oui o fɛɛrɛ de don c'est pas gratuit a ka fɔ ko Mali auditeurs k'an ka auditeurs ye panneau sigi yan non jugu caman bɛ ji kɛ a ka ton na ka taa ka sira fɛ u b'a fɔ ko ja a ba daminɛ o i yɛrɛ b'a dɔw la k'a fɔ ko ninnu ta ye n dabila tɔ tɛ a tun tɛ ka dabila kɔrɔlen dɛ nka ni nin auditeurs y'a kɛ tan nin ko in tɛ dabila n tɛ dabila an ka tɛmɛ ka taa an ka ci la c'est clair depuis Usmanu Sonko y'o réussi caman ye ɲinbɔ kɛlɛ kɔnɔ sira jɛra an bɛ taa a ma se bɔgɔli la a ma se fagali la a ma se foyi la bɛɛ de don démocratie de don n'a dayɛlɛ fɛn kɔnɔ an k'a lajɛ min kan ka ta o ka ta min kan ka bila o ka bila c'est pas sorcier c'est le principe c'est tout mais n'an dɛsɛra k'o kɛ ko fo an ka miiri de ko n bɛ se ka kɛ n bɛ dɔ juguya n bɛ tan o de kama ne y'a f'i ɲɛna n ko mɔgɔ yɛrɛ la ko faso in jugu don n'a min bolilen tɛ dɔ bɛ kaso la n'a min tɛ kaso la n ka cɛ o da tɛ kuma na mais hali bi an bɛ gɛlɛya kɔnɔ mun ye jɔn de bɛ k'an bila kɔnɔ sisan ma kan yɛrɛ ɲininka o la donc sɛmɛ b'i ta bila yan tabarikala honorable Sidiki Kuyate ka i fo ka i waleɲuman dɔn